An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasituma bi bɛ tali kɛ juma na bi ye juma ye lahɔrɔma donba bi ye juma ye bato kɛ dɔ ye juma ye bato fɛn fɛn min kan fɛ juma a bɛɛ lajɛlen minɛ b'a ye masarama ni ala k'an ka bato kelen bɛɛ lajɛlen minɛ bi juma o bɛnnen bɛ nazara san kalo 11 na bi y'o tile 11 ye ka bɛn 2022 san ma. Farafingalo min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ wele ko laseri fɔlɔ bi y'o tile 16 jate la san kalo 4 na don hijira san 1444 san dogo de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw lana ye k'a fɔ sirabankasara dɔ kɛra fana ani ka dɔ k'a fɔ marakakungoɲɔgɔnw jɛ o kɛra so ye ɛri ɲɔnɔ ale ni mɔbili dɔ kɛrɛnnena i ka dɔ k'a fɔ n'o ye bɛnni dɔ ye olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna sigi ka fɔ ba dɔ bɛ sen na ka se ka fara ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kɛ jamana furubaca politiko kana do kɔnɛ na min bɛ se min na k'a fɔ ko politiko de la i bɛ bɔ yen kana dɔ bila yen k'o sɔrɔ i ka politiko ye fura bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na sigi kun de ye kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ka taa se bi min ye karamɔgɔ lakanabaliya ye tile 2 bɔɲɔgɔn olu bɛɛ lajɛlen kɛra sababu ye Gawo marabolo kɔnɔna ka wulikajɔ kɛ ni ka ko bɛɛ lajɛlen bɔ sen kan k'a sɔrɔ i ka lakanabaliya ye kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la wulikajɔw bɛ sen na basi lafiya o bɛna sabati cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛ ka kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasɔrɔ bala ka na denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka tun ɲini k'o sɔrɔ kɛ min ka dɔn k'a fɔ bi kunnafoni tun carila k'a yɛrɛ k'a fɔ ko dugutigiw tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnlen min n'i y'a sɔrɔ an ka jamana kelen don k'o ta jamana kuntigi don kɛrɛnkɛrɛnlen min d'u ma n'o kɛra bi ye k'o bɛna kɛ so ye n'i y'a sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen an ka jamana kɔnɔ na ka se ka sɛgɛnlafiɲɛbɔ yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na k'a di jamana kɔnɔ na furubaca ka se k'o bi bila o kuma kun fɔra sente maa dɔw yɛrɛ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ kɔni ye a kuma yɛrɛ ni ka se k'a yakubaya nga fɛn bɛ ni maa bɛ se k'o fɔ o kɔfɛ an ye kunnafoniw sɔrɔ u bolo ka yɛrɛ k'a fɔ tiɲɛ don k'a kumaw kɔni kun fɔra nga ko don kɛrɛnkɛrɛnlen a bonya bɛ bila minɛ kɔnɔ nga ɲinɛsan kɔnɔna na k'i ka dɔn ko baara kɛ k'a kɔnɔna la o bɛ kɛ so ye an ka kɛnɛ kan bi ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn n'o y'an ka dugutigilakaw ye bi yɛrɛ u ni jamanatigi an b'a ka Bamakɔ kɔnɛ na u bɛna ɲɔgɔn ye ka se ka hakilila caman di dugutigilakaw jɔyɔrɔ ye mun ye ani o kɔfɛ Mali fantan de bɛ lele fɛ bi kɛrɛnkɛrɛnlen dugutigilakaw kama o baaraw bɛna yakuba an bɛ dugawu kɛ wulikajɔ minnu bɛna kɛ sen na yarabira dugutigilakaw k'u ka bonya n'u ka makama yira ala ka wulikajɔ ne k'a bila sababa minɛ kɔnɔ na dugutigilakaw ko fɛn bɛrɛ de fɔlɔ olu la fo an kan ko filɛ o la n'o kɛra an mago bɛ fɛn min na o bɛ sabatiya kunba ye ala ka kɛ ten kunnafoni an b'a daminɛ min ka dɔn k'a fɔ Gawo marabolo kɔnɔna ye wulikajɔw olu kɛra tile 2 bɔɲɔgɔn ntɛnɛn ni tarata tɛmɛnen in na k'a jira k'a fɔ basigibaliya lakanabaliya fɛɛrɛ walelen de kɔni bɛ ka tigɛ sanga ni waati bɛɛ kɔnɔ o b'a la ka dili dɔ ka taa fɛ o bɛ welew bila o kɔfɛ kow bɛ kɛ kuma caman bɛ f'u ye ani wulikajɔ caman bɛ sen na nka u n'a tabalelen kɔnɔna na i ka dɔn a kɛndɛ maradenw kɔni bolo nisɔndiya koba ye o kɛra so ka se ka sugu k'olu bɛɛ lajɛlen datugu lama bɛɛ lajɛlen ka se ka fɛɛrɛ tigɛ k'a bɛɛ tigɛ nin bolo kan k'a sɔrɔ kɛ gɛlɛyaba ye i ka dɔn ka sanga ni sigilamaw ye olu yɛrɛ ka kuma la o min kɛra n'o tile 2 min n'a kɛra ka se ka dɔgɔ fiyewu ka se ka i ka dɔn ka fɔ wulikajɔ ta ni ka se k'olu yɛrɛ datugu o baaraw kɛra maa caman ka fɔ la ko a kɔni kɛra dusuma kasaya caman ye nka ko a sen fɛ ko wulikajɔ kɛra jamana lakanabaw fɛ ko kura jamana maa ɲɛmaw fɛ ka tila ka fɛɛrɛ dɔw bila sen kan maa caman ka fɔ la ko min kɛra ko ni ko tora ta i ka dɔn k'a fɔ ko ne la sɔnna ma ko nin bɛna kɛ so ye basigi kɔni ka se k'a bila sen kan u ko gɛlɛya caman bɛ yen k'o kɛra a gɛlɛya laban yɛrɛ Gawo marabolo kɔnɛ na min i ka dɔn k'a fɔ ntɛnɛn sufɛla fɛ n'i ka dugu jɛ tarata yɛrɛ la ko wulikajɔ kɛra lakɔli karamɔgɔ dɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ka taa sɔrɔ a ka denbaya la a denkɛ kamalenkɔrɔ denkɛ in ni lakɔli karamɔgɔ yɛrɛ muso olu bɛ du kɔnɔ u nana ka na muso dɔ de du in kɔnɔ na ka na muso in minɛ k'u bɛ taa ni muso ye denkɛ ko ale de kɔni b'u la ka taa ko ale ba ti taa a ko k'a bɛ ba in kɔni sama o yɔrɔnin bɛɛ la u ye marifa ci denkɛ la denkɛ kirikara la marifa cilen denkɛ la so kɔnɔ dɔrɔn fa bolila ka bɔ kana den k'a bɛna den kɔrɔta k'a lajɛ o tila ka kisɛ ci fa yɛrɛ la k'u fila bɛlɛ kasara o ni na ka tila ka taa ni ba ye maa caman bɛ yen olu bɛ k'u yɛrɛ ɲininka bi basigi a kuma de bɛ sen na basigi a bɛ ka fɔ k'a fɔ k'an kun b'o kan ka tila ka ye sanga ni waati bɛlɛ kɔnɔ gɛlɛya kɔni e ka dɔ bɛ ka fara dɔ kan k'o ye i ka dɔn k'a fɔ fɛn bɛ yen n'a bɛ maa timinangoya sigiw kɔnɔna na kuma kolomara tɛ dɔ wɛrɛ bi wulikajɔ in tɛ dɔ wɛrɛ dɛ jamana ɲɛmaaw k'a dɔn k'a fɔ bi basigibaliya kɔni k'a cogolen bɛ Gawo n'a lamini kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ fɛn jamana in basigi lafiya ye
fura bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an balada k'a fɔ bi ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ la yirala k'a fɔ ko min ka dɔn k'a fɔ jadi wala tigilama minnu bɛ kɛnɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ to ka marifaw ta kana malo kana cɛni ta ni ka ɲɛ suma walima ka tila ka maaw kɔni k'u ka sumaw ni ka gɛlɛya ta ka ɲɛ suma a yirala k'a fɔ ko nin waati laban ninnu na k'i ka dɔn ko jamana lakanabaw kɔni talen bɛ k'u kunda yen kan kosɛbɛ kosɛbɛ yɔrɔ caman bɛ bi e ka dɔn ko minnu zalow bɛ ka bɔ yen nka u n'a tabalilen kɔnɔ na ko fɛn bɛ yen ni maa bɛ se k'o fɔ sigidalamaw de kan ka fara ɲɔgɔn kɛ ni ka se k'u tɛgɛ di lakanabaw ma yɔrɔ ninnu na n'o tɛ a dɔ wɛrɛ la i ka dɔn k'a fɔ sigidalama dɔw bɛ yen kɛrɛnna i ka dɔn k'a fɔ maraw kɔnɔ na k'olu kɔni bɛ janfa na ka se ka basigibala yɛrɛ ka cogo ka sanga ni sigida yɛrɛ ye k'u ka fɛɛrɛ bɛ de tigɛ bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana lakanabaw n'u bɛ baara la an bɛɛ ka jɛ ka far'u kan jamana ka se ka kolosuma n'an bɛɛ jɛra k'o kɛ ko basigi min n'an kun b'a kan ko basigi k'a bɛ sabati finitigiri ɲɛmaa minnu bɛ yen olu ka fɔla ye k'i ka dɔn bi u bɛ kɛ wulikajɔ kɛ fɔlɔ jari wala tigilamaw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ caman ba ko nka k'olu ka wulikajɔ kɛlen bɛ k'o bali ɲɔnɔ n'a lamini kɛrɛnkɛrɛnnenya mali yɔrɔ caman na bi ko nka min bɛ yen n'o jabajɛlen bɛ maa kelen kelen minnu bɛ kunnafoni d'u ma walima u bɛ tɛmɛ maa minnu na n'olu bɛ tila ka kunnafoni de cari ko fɔ fɛɛrɛ de ka tigɛ dugulamaw ni olu k'u hakililaw fara ɲɔgɔn kan ka se k'o baaraw bali ko n'o kɛra k'an ka jamana mɔgɔw bɛ basigi min na k'a bɛ sabati an bɛ dugawu kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ minisiriso b'an ka jamana kɔnɔ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ faso yɛlɛmani kuraw olu sabatili ma o minisiriso olu ni ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya maa caman bɛ yen u ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi olu ka fara ɲɔgɔn kɛ mun ni mun de kan ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka dɔn ka politiki ko yɛrɛ a kɛlen bɛ sɔrɔ bi anw ka jamana kɔnɔ la k'a kɛ foyi tɛ yen ni politiki ko yɛrɛ t'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya na hali forobaca k'a fɔ i y'a kalan kɛ e kan ka nin kɛ o t'a la dɛ ni min nana dama o n'a ka maaw de bɛ na a bɛ kɛ komi n'a fɔ minnu tun bɛ yen olu tɛ foyi dɔn wa i ka dɔn hali n'a sɔrɔ dɔnniya b'u la i tɛ ne kɛ tɔn na walima e tɛ ne kɛ hakili la walima ni maa ta bɛ kɛ nin ye ne ka maa de ye olu de bɛ taa k'olu sugusuguba ɲɛfɛ ko fo de ka dabila sigafɔ min kɛra n'i y'a sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ sigafɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka jamana kɔnɔ na asisi min kɛra an ka jamana kɔnɔ na o kɛnɛ kan ko kuma caman sera ma o de kɛra so i ka dɔn ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ sen kan sisan u ka se ka ɲɔgɔn ye mun ni mun de kan ka kɛ kuma ninnu kɔfɛ ka se ka ko bila sen kan o ye fara ɲɔgɔn ye kunba de ye yaasa ka pɛrɛtigɛ di an ma minisiri bɛ an ka jamana kan n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ malikurako yɛrɛ o la sabatili ma n'i y'a sɔrɔ minisiri ibrahima ikasa mayiga ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. an ka jamana foroba baarakɛyɔrɔ ko caman jɛngɛnnen b'a kɔnɔ a dɔ ye k'a fɔ ko politiki wale a cayalen don baarakɛlaw sugancogo la o dun a caman na ɲuman tɛ bɔ a la parce que n'i ye politiki bunako bila ɲɛfɛ ka baara yɛrɛ dɔnni k'o bila o kɔfɛ a bɛna ni nagasi ye baara kɛcogo la o cayara donc asisi kelen jamanadenw bɛ a dɔn ko ka politiki ko dɔgɔya an ka foroba baarakɛyɔrɔ parce que foroba baarakɛ a kɛlen don bɛɛ de a ma kɛ politiki tɔndenya dɔrɔn kama a kɛra jamanaden bɛɛ de donc o kun na donc gouvernement fana ye ŋaniya ta ka laɲini dɔ kɛ fɛsɛfɛsɛliw k'o kalifa an ka laɲinikɛlaw dɔ k'a fɔ ko a y'a lajɛ an bɛ se ka politiki kow dɔgɔya an ka foroba baarayɔrɔw de cogo donc o de pour que a ka bɔ fɛɛrɛ dɔw kan min bɛ wele stratégie nationale de dépolitisation de l'administration publique donc o baaraw de kɛra minnu sugandira u taara laɲiniw kɛ an ka région bɛɛ la an ka services bɛɛ la ka politiki mɔgɔw ɲininka ka collectivitéw ɲininka ka société civile mɔgɔw ɲininka ka dɔnnikɛlaw ɲininka ensuite jaabi min bɔra o kɔnɔ u n'o yira bɛɛ la an ka région mɔgɔw y'u yɛrɛ sɔrɔ yan administration mɔgɔw y'u yɛrɛ sɔrɔ yan donc pour que tile fila u ka se ka nin bɛɛ lajɛ diɲɛma jɔlen na ni farankan bɛ se ka k'a la k'o fara a kan pour que ka se k'a kɛ gafe ye k'a di gouvernement ma gouvernement fana k'a kɛ baara bolo ye pour que politique ko ka dɔgɔya an ka foroba baarakɛyɔrɔw la mɔgɔ ka taa ni i dɔnniya ye mɔgɔ ka taa ni i seko ye k'a fɔ dɔrɔn parce que nin ye n ka tɔnden ye a ka di ye donc n b'a bila yɔrɔ min ka di ye ko o ka bɔ k'o la a ka dɔgɔya la évidemment donc o de laɲinitɔ ye nin ye nin stratégie min bɛ ka labɔ donc politiki a kɛko juguya ye an ka jamana cɛ an ka jamana foroba baarayɔrɔ bɛɛ cɛ fo minnu bɛ se baara yɛrɛ la a caman y'i den kɛrɛfɛ parce que i y'a ye e bɛ se ko la maa wɛrɛ bɛ ta ka bila i kun na k'a sɔrɔ a tɛ foyi dɔn ou bien a tɛ bɛrɛ dɔn e ka kalanden don ni e ma min yira a la ale tɛ se k'a yira donc mɔgɔw an k'o bɔ an ka kɔnɔ donc o de ye mali kura yɛrɛ taabolo an ka nin de o de b'a to an bɛ ɲɛ sɔrɔ an bɛ to tibitaba la nin bɛ daminɛ a bɛ bila nin fana bɛ daminɛ a bɛ bila ainsi de suite dɔ bɛ baara la a b'a kɛ ka ɲɛ mais politique kun na u bɛ na u b'a bɔ u bɛ dɔ yɔrɔ bila donc nin bɛɛ kan ka dɔgɔya an ka baara kɛcogo la o de b'a to an bɛ se k'an ka jamana jɔ ka ɲɛ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye ibrahima ikasa mayiga ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana in kɔnɔna na fɛɛrɛ kɛrɛnlen kan ka sigi n'o tɛ ni y'an ka jamana ta ni k'a lajɛ a fanba
kɛnɛ ne ka dɔ ka fɔ a baara walima furubacɛw a fɛn fɛn de don nin bi se tɛ dɛ nin ne ka tɔn de ye o de a fɛn caman ye o de kama a gɛlɛ kɔni a banni ka gɛlɛ an bɛ dugawu kɛ nin hakilila min talen filɛ yarabi ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an baladan k'a fɔ ka dugu jɛ araba la mɔbili 2 kɛrɛnnena ɛri ɲɔnɔ ale ni ka dɔ k'a fɔ bɛnni dɔ olu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ siraba kan bamakɔ ani fana cɛ a yirala k'a fɔ ko ka tuɲɔna senfɛ ko maa duuru boɲango olu kɔni jɔngina wulikɛjɔ kɛba minnu bɛ kɛrɛn n'i y'a sɔrɔ maraka kungo o lakanabona mɛ n'i y'a sɔrɔ sapɛrɛpɔn ma o ye ni gɛlɛya ma sɔrɔ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin o ma olu ye wulikɛjɔ k'a waatini bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen sigi sen kan ka se ka na i ka dɔ ka maaw ta ni ka taa n'u ye lapitani an bɛ yɔrɔ min ko bi a yirala k'a fɔ ko cɛnna ko fariganbatɔ ninnu k'a dɔw kɔni cɛnna ka k'i ka dɔn k'olu ka fisa kosɛbɛ nka fɛn min bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ fɔ ka fara nin bɛɛ lajɛlen kan min ye sapɛrɛpɔn ye a ɲɛma min n'i y'a sɔrɔ ye maritaraw ye ale ka fɔ an ye ko hali bi fɛn min bɛ n'i y'a sɔrɔ kan ka fɔ sira in ka kuma o kuma kasara de bɛ kɛ a kasara a bɛ fɛn min fɔ maaw ka taa dɔɔni dɔɔni n'an bɛ fɛ ka se joona an ka taa dɔɔni dɔɔni n ka bakɔrɔni mɔgɔ ko ka fisa foyi tɛ bɔlɔ la wa a bɛ fɛn min fɔ tiɲɛ don kasaraw ka ca nka caman bɛ yen fana e ka dɔn ka boli dɔw la ka dantɛmɛ k'i ka dɔn k'a sɔrɔ an kasara dɔw bɛ yen o fana sen b'a la n'an tora ka taa dɔɔni dɔɔni jantɔn yɛrɛ la k'o kɔrɔ cogo kan an bɛ dugawu kɛ o bɛ ka fɔ cogo min na ala k'o fɔ maliko ɲuman dan kelen na bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye an baladan k'a fɔ ko sim kɛrɛnna i ka dɔn k'a fɔ o ye kulu ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ da ɲɛma ye bintu funɛ samake olu kɔni kɛ fɔ la k'i ka dɔn fɛɛrɛ de kan ka tigɛ sen kan maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ maa corolenw ye kɛrɛn n'u gɛnna ka b'u ka yɔrɔ la gɛlɛya sababu ye olu sen bɛ se ka don kalata baaraw la cogo min na ale ka kɔrɔfɔ kɛra o ye a ye kuma min fɔ a sen fɛ an ka bintu funɛ samake an ka lamɛn ne kɔni y'a ye k'a fɔ vraiment a sigilen don mɔgɔ minnu bɔra u siginɔ na u sen bɛ se ka don vote la cogo min na an y'a ye k'a fɔ u ka hakɛ de don ni malidenw don a ka kan u fana ka se ka sugantili kɛ i ko maliden tɔw bɛ sugantili kɛ cogo min na mais sugantili pour que u sen ka se ka don a la il faut que fɛn ka bila sen kan min b'a dɔn k'a fɔ jɔn de bɔra a sigiyɔrɔ la gɛlɛya fɛ jɔn ma bɔ a sigiyɔrɔ la ayiwa u bɛ se k'u sen don a la cogo min na fo fɛɛrɛw bɛɛ ka tigɛ mɔgɔ minnu sen donnen don vote ko ɲɛnabɔli la olu ka se ka o fɛɛrɛw tigɛ pour que u dama ka dɔn fɔlɔ ani u sen bɛ se ka don a la cogo min na donc ne kɔni ɲɛna u ka kan maliyɛnw don u fana ni sugantili ka kan mali vote ko loi kɔnɔ fɛɛrɛw bilalen tɛ sen kan a kuma fɔlen tɛ a kɔnɔ mais fɛn bɛɛ ye bɛnkan de ye mɔgɔ minnu kan ka voting kɛ n'u bɛn'a kan a bɛ se ka kɛ a fɔra cogo min na min da ka di an ka jamana na yarabi la ala ka mali bila o sira kan n'an bɔra ye an baladan k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na bi bɛɛ lajɛlen bɛ kule la k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen fan o fan i ma ta ye n'i taara i ka dɔn k'a fɔ hali butigiw kɔnɔ na dɔw b'u sigi fo ka taa tile ban ɲɛ tɛ ko la baloko kuma o ye gɛlɛya ye bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ jamana in kɔnɔ na gɛlɛya la nin baara minnu kɛra yalima mun de nana ni nin ye o n'a tabilen kɔnɔ na an ka jamana kɔnɔ na an kan ka wulikɛjɔ jumɛn de kɛ k'o kɛ an tun bɛ kulo kuma caman na k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ na ko gɛlɛya dɔw bɛ yen k'an ma jɛn n'olu ye n'o kɛra sababu ye an ka jamana kuntigi tɛmɛnenw ka wulikɛjɔ kɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ an na an tɛna jɛn n'a ye wulikɛjɔw kɛra an bɛ don min na ko bi an kan ka mun ni mun de kɛ ani bi nin ko ninnu sababu ye jumɛn de ye Ismail Fane an ɲininkali k'ale la ale b'a hakilila da sen fɛ an ka yɛrɛ lamɛn. Ne tɔgɔ ye Ismail Fane ne ye mouvement jamana kanu porte-parole ye k'a fɔ maliyɛnw ye a ka kan ten kuma dɔ la an k'an yɛrɛ ɲininka an yɛrɛ an bɛ mun de fɛ a n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na ka taa ko wagati ka gɛlɛn insécurité bɛ ka warakata balo ka gɛlɛn jamana kɔnɔ an de yo an de bɛ kule la ko kunu président ko sani bi président kunu président ko sani bi président ko ATT dɛsɛra k'an sécuriser ko insécurité warakatalen bɛ fan bɛɛ ko dɛsɛra ko ka taa i bɛ k'a nana insécurité kelen an wulila fana ko o dɛsɛra an y'o lata mais ne ko président o président civil ni i sigira o i ka commandement bɛ boli jɔnw de kan militaire tɛ yan an jamanadenw de bɛ wuli k'a fɔ ko fagali cayara an ka militaire la o militaire kelen bɛ sɔrɔ ka na coup d'état kɛ ni ala y'a kɛ bi o militaire kelen de nana sigi an kunna bi maliyɛn bɛɛ ɲɛ b'a la u bɛ ka u cɛsiri tɔgɔ mun na kɛlɛkɛmuna minnu kun t'an bolo an ka se ka dɔ sɔrɔ cɛdenw kun bɛ tɔgɔ minnu na u ka bɔ o kadiri kɔnɔna la n'a fɔra o baaraw bɛ sen na o n'a ta o ta insécurité bɛ ka warakata jamana kɔnɔna la maliyɛnw an hakili kana ka kɛ mun ye sisan o bɛ adamaden bila ka miiri kosɛbɛ maa mun bɛ e la kana ni fanga bɛ olu yɛrɛ bolo sécurité bɛ ka tiɲɛ olu bolo u bɛ k'u seko kɛ yɔrɔ dɔw la lakanabaliya o bɛ ka kɛ olu ka wagati kɔnɔ ne bolo an b'an yɛrɛ de ɲininka sisan o tuma na an binna dingɛ jumɛn de kɔnɔ ka se hauteur hakɛ joli ma an bɛ mun fɔ jama ko tɛ mais système ko de don i b'a ye k'a fɔ an ka président tɛmɛna k'a daminɛ Musa Tarawele tile ka na se fo Ibrahim Boubacar Keïta ka temps
président nana an ka cɛdenw u bilala ka taa formation kɛ jihadisi ko formation ko kuma kun t'a la fo de k'a faamu maliyɛnw fɛ an ma préparer nin kama civil jɔyɔrɔba de bɛ nin kɛlɛ in na an ka dugutigilamaw an ka laadalamaw dugutigiw parce que kɛlɛ mun don business kɛlɛ de don a bɛ komi n'a fɔ narcotrafiquaw drogue feerelaw ka ko bɛ cogo min na ni bandits armés de bɛ taa maaw ka misiw minɛ u la u b'a feere a wari de bɛ kɛ ka marifaw san a wariw de bɛ kɛ ka drogue san ka drogue feere u bɛ taa bi dugu kan silamɛya ko tɛ bɛɛ b'a dɔn k'o tɛ u bɛ taa mɔgɔw ka bolofɛnw de suɲɛ maliyɛnw tɔgɔ fila tɛ fɔ ninnu ma zon de don maintenant zon mana kɔgɔ ka se degré dɔ ma a bɛ kɛ bandi ye o la a b'i faga k'i bolo fɛn minɛ la ka taa mɔgɔw ka dugu ci k'u ka baganw suɲɛ ka n'a feere foyi tɛ nin ɲɛnabɔ ni dénonciation tɛ jamana min bɛ o bonya façon kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko sécuriser a ma nɔgɔn solution filanan ye jumɛn ye o ye u ka volontariat kɛ an ka bɔ kɔnkuru in kɔnɔ an ka taa volontariat la maa minnu bɛ yen k'a fɔ u bɛ fɛ ka fini ta u k'a ta togoda ni togoda bien vrai que polisiw militarisera o tɛ bɔli kɛ dɛ cɛdenw ka ta village par village région par région ni ko in nana kɛ ten tɔ a ka ca ala fɛ caman bɛ se ka bɔ nin ko in na n'a sɔrɔ ni effectif ko problème de b'u la ni moyen ko fɛnɛ don économiquement n'o ye wariko sira ye an b'a ɲini u fɛ dɔ ka bɔ gouvernement ka terrain de vie la hali bi o musaka ko o fɛnɛ kana kɛ problème ye maliyɛnw n'an tora nin na tan ka kule daminɛ balo ko k'u dɛsɛra bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ balo tun bɛ gɛlɛya nin wagati in na farabugu datugura ɲɔnɔ n'a namini ni malo bɛ bɔ yɔrɔ la k'a cari malo taara jeni cɛ don o don malo bɛ ka jeni an ma an sigi ni o balo ko ye ko bɛ nɔgɔya an ka sabali dɔɔni sa nin balo ko nin fɛn bɛɛ jenina ka fɛnw bɛɛ kɛ nin tɔɔrɔ bɛɛ dara nin maa ninnu kan an ma bɔ ka marché kɛ bɛɛ y'i sigilen to ten bi o balo mina gɛlɛya bɛɛ b'a fɔ ko balo gɛlɛya la o ma balo bɛɛ bɛ sanfɛ de ka na an ka sabali depuis wagati min na ni maaw bɛ kule la an ma maa si sɔrɔ an nɔfɛ mun b'a fɔ an ye kɛ an ka taa boulevard sanfɛ ko ka taa marché nin ko in na an y'olu to ten an dun tɛ sɛnɛ kɛ Bamakɔ yan maa minnu bɛ sɛnɛ kɛ u ka foro bɛɛ taara jeni ne ko an ka dɛmɛ jumɛn sera olu ma an k'an yɛrɛ ɲininka dɔɔni ni dɛmɛ ma se olu ma ni balo nana gɛlɛya o est-ce que o kana ka bara an na kuma cɛ yɛrɛ ye mun ye Kulubali maliyɛnw n'an bɛ baara kɛ an ka baara kɛ an maliyɛnw an fanba an tɛ baarakɛla ye an dalakan ka ca walahi an tɛ baara fɛ jamana in kɔnɔ foyi tɛ tiɲɛ ni baara tɛ maliyɛnw n'an bɛ wuli ka baara kɛ an ka baara kɛ n'an tɛ baara kɛ walahi fɛn bɛ yɛlɛ an na ɲi tɛ mun da ɲɛmɔgɔ minnu b'an kunna an bɛ se k'u jukɔrɔma tinti cogo min na ni moyen ye moyen u ka jukɔrɔma tinti Mali ko de don sinon ni jugu nana don ko profiter ko balo da ka gɛlɛn nin bɛ tan k'u bɛ aw labɔ tuguni maa minnu sara M5 kɛlɛ la yan nɔ dɔw banana hali sini olu tɛna kɛ maa ye tuguni olu ka ko ma ɲɛnabɔ maa wɛrɛ de bɛ aw su la tuguni ko aw ka bɔ ninnu fɛnɛ kama bɛɛ wɛrɛ tɛ o ni gɛrɛgɛrɛ bɛ mun kɔni i bɔra n'i ye ko sɔrɔ fleur tɛna taa bila i su kan ka buru fiyɛ an tɛna tɛmɛ ni ko tɔ y'i kɔ ni maa fɛn fɛn nɛgɛ k'aw labɔ ni ko ye mun sɔrɔ olu denw bɛ Faransi Canada réconciliation kuma de bɛ tila ka fɔ an bɛ taa buru fiyɛ aw su kunna ka fleur bila a kunna an bɛ tɛmɛ ni ko tɔ ye ka aw to ala sɔgɔ aw bonya b'a la an baladen ka fɔ ni tun ye Ismail Fane ni tun ale ka ɲɛ ye jamana in basi lafiya o bɛna sira min fɛ yarabi ala ka Mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an baladen ka fɔ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ kɛrɛnkɛrɛnnen n'i y'a sɔrɔ o ye jɛkulu dɔ ye n'a bɛ wele ko association Segiso maliden minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ jamana kɔ kan ka wulikɛjɔw bala yɛlɛ ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen sigi segili bɛ se ka kɛ cogo min na ka tila ka na i ka dɔn u sen don baaraw la sisan ko jamana k'a dɔn u ka ɲɛta u fa jamana n'o ye ka dɔn Maliba ye o ɲɛta ka n'o sigi sen kan o ye jɛkulu sigi kun de ye o kɛra faraɲɔgɔnba ye a baaraw bilali sen kan o kɛnɛ kan min a ɲɛma ye Bashir Jalo ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn an faralen don ɲɔgɔn kan yan bi pour que k'an ka plan segin so an ka programme segin so ka o de lawaleya donc segin so ye mun ye projet den damadɔni bɛ yen an bɛ fɛ k'olu de sigi sen kan pour que an minnu bɔla tunga fɛ ka na enfin oui an minnu bɔla tunga fɛ an minnu parents kalanna ye dɔw wolola ye dɔw kɔrɔbala ye an bɛ fɛ ka segin ka na pour que ka na participer Mali développement na donc an caman bɛ yen an bɛ yan ka ban an kelen bɛ ka entreprise dayɛlɛ secteur différents na bon an tɔ minnu bɛ yen en réalité an ka objectif ye k'olu fana encourager olu kana fara an kan an ka baara in na projet in kɔnɔ baara damadɔni b'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne yɛrɛ bɛ mun représenter o ye agriculture domaine ye donc an kelen bɛ ka boloda ɲinan san in kɔnɔ ka don san wɛrɛ daminɛ la an bɛ fɛ ka foroba dɔ sigi sen kan pour que ni mɔgɔ minnu nana u ka se ka espace dɔ sɔrɔ u bɛ taa u ka sɛnɛ daminɛ yɔrɔ mun na
en attendant que u yɛrɛ ka yɔrɔ san u yɛrɛ ye. Aw bɛ se ka jateminɛ cogo min na mɔgɔ mun tɛ Mali la n'a bɛ extérieur la souvent ni a mago bɛ ka dugukolo san ni mɔgɔ t'i ɲɛ yan c'est pas évident dugukolo bɛ se ka feere i ma k'a sɔrɔ a kow jɛlen tɛ donc anw bɛ fɛ ka kɛ réponse ye o la. O ye phase fɔlɔ ye donc phase filanan fɛnɛ ye mun ye o ye formation domaine ye donc l'idée c'est quoi c'est que mɔgɔw mana segin ka na a bɛ se ka kɛ hali ye formation kɛ tubabuduguw la sɛnɛ domaine na mais n'i nana Mali la réalité wɛrɛ de bɛ Mali sɛnɛ la bon n'i tɛ yan i tɛ se k'olu dɔn donc an ka centre de formation in ka objectif ye ka se ka mɔgɔw former Mali sɛnɛ réalitéw la pour que n'u nana u ka segin kɔ ka ɲɛ u bolo. An baladan k'a fɔ nin tun ye Seri Jalo nin tun y'ale kan ye ministre sombe no ka baara ɲɛsinnen bɛ maliden minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Yasurubɛ jamana kɔ kan olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale tun ye maa bila ka taa nɔna bila ni Yasurubɛ ta i ka Fuseni Sogodogo ale ye kuma min fɔ kɛnɛ ka ye o filɛ. Le kuma ta ni yɔrɔ ɲinɛ yan ministre des Maliens établis à l'extérieur et de l'intégration africaine tɔgɔ la monsieur Alhamdou Ag Ilien. Donc ni rencontre min kɛra sɔgɔma in na ministre tɔgɔ la a bɛnna ministère ma a bɛnna gouvernement ma. Pourquoi? Parce que ni activité min bɛ kɛra ni rencontre in senfɛ o activité ni o bɛ ta en compte gouvernement ka politique nationale de migration a kɔnɔna na. Gouvernement ka laɲini ye mun ye bi? Gouvernement ka laɲini ye jamanaden fɛn fɛn bɛ kɛnɛma ni dɔnniya dɔ b'a la a ka segin ka na faso dɛmɛ n'a a ka dɔnko ye. Donc union des ambassadeurs ka ni bi rencontre ni o bɛ tali kɛ o hakilina na kosɛbɛ. O sababu de la gouvernement y'a ɲini ka ye u kɛrɛfɛ. An baladan k'a fɔ nin tun ye Sogodogo kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ɲini fɛn ni k'a kɛ sɔrɔ fɛn ye bi caman bɛ jamana in kɔ kan e ka don kunkolo falen don caman bɛ jamana in kɔ kan u bɛ se ka fɛn balalen k'u faso ye ka wulikajɔ kɛ olu bɛ se ka na cogo min na n'o y'a kunba ye an bɛ dugawu kɛ jamana ka wulikajɔw kɛ sen kan an ka jamana kɔnɔ yɛrɛla k'a fɔ n'i y'an ka maliden dɔw lajɛ u bɛ jɛkulu dɔw cɛra kɛrɛnkɛrɛnnena diɲɛ selilanni kɔnɔna na u carilen don kalan min ni dɔnniya min b'u la u bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ e ka dɔn fɛn ye Mali kɔnɔna na ka se ka gɛlɛya ban pewu a misala surumani u ye ka dɔn k'a fɔ cɛba dɔw yira n na an ka jamanaden dɔw don kɛrɛnkɛrɛnnena u bɛ lamɛnkɛ jamana kɔnɔna na ko i ka dɔn bi jɛkulu dɔw wulu bolo ka ɲama ka se ka ta k'a kɛ fɛn bɛɛ ye ka maliden bɛɛ lajɛlen ka sɛgɛn ban k'u bɛ se o la wa u nan'o ɲɛɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ka dɛsɛ e ka dɔn ɲɛsi ma se ka sɔrɔ a la olu ma se ka sira foyi d'u ma u bɛ se ka kɛ ne ni hakilila ninnu sigira sen kan a dɔ bɛ dɔ la n'a bilala sababa minɛ kɔnɔna na an bɛ ka siran i ka dɔn k'a fɔ gɛlɛyaba den min ye fura bɛ sɔrɔ o la baaraw bɛ caya an ka jamana kɔnɔna na sɔrɔ bɛ yakubaya Ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an baladan k'a fɔ Yɛgɛrɛ ye Samake ale ye dɛmɛɲɔgɔnya dɔ kɛ ka ɲɛsin ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnena kulu dɔ ma n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali ka Tɔnbɔkutu kɛrɛnkɛrɛnnena denmisɛnninkaw ka jɛkulu dɔ don ka wulikajɔ kɛ ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛ sumasɛ wɛrɛ miliyɔn 1 k'o ta k'a kɛ dɛmɛ u bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo min na ka dɛmɛɲɔgɔnya in ka se ka timinandiya di u ma a kɛnɛ kan Yɛgɛrɛ ye Samake a ye baara in kɛ ka da kun jumɛn de kama a yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an k'a lamɛn. Ani jɛkulu min bɛ ɲɔgɔn bolo bi o ye ASOS Sahel ye a n'a président n'a ka burumɔgɔw bɛɛ yan an y'o wele pour que ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin u ma an ye miliyɔn 1 CFA sɔrɔ ka d'u ma k'a yir'u la k'a fɔ u bɛ kungilenna min b'u bolo ani u ye projet mun labɛn walasa ka denmisɛnnin mun ni olu dɛsɛra kalan na ka se k'olu former bolola baaraw la k'a kɛ sigiyɔrɔ la sigiyɔrɔ mun saniyalen don sigiyɔrɔ min fana bɛ hakililatigɛ d'u ma donc projet in a ka bon kosɛbɛ a nafa ka bon kosɛbɛ o kama ne y'a fɔ n b'u dɛmɛ donc u ye n wele u ka lajɛba la n taara ka taa kɛnɛ kan o yɔrɔ fana na n ye layiru ta ka bɔ n bɛ miliyɔn 1 d'u ma walasa ka jama tɔw fana encourager ka u dɛmɛ mais wari tɛ an bɛ se ka dɛmɛ o dɛmɛ don walasa u ka se ka projet in réaliser an bɛ wele bila politique mɔgɔw fana ma an bɛ wele bila jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ma an bɛ wele bila lasigidenw fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ne bɛ wele bila u ma u ka projet in lajɛ u ka ASOS mɔgɔw wele u k'u sigi k'u lajɛ u ka projet in c'est vraiment ambitieux a projet nafa ka bon kosɛbɛ wa u y'a baara labɛn ka ɲɛ o de y'a to ne ko n bɛ u dɛmɛ donc o de kama bi an bɛ kɛnɛ min kan an ye chèque d'u ma mun valeur bɛ taa miliyɔn 1 na u k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o ye fɔlɔ yanni musaka tɔ bɛɛ ka sɔrɔ donc o de an b'o kɛnɛ kan an bɛ foli kɛ associé an b'a yira jeunesse fana na ni projet mun labɛnna ka ɲɛ a ka ca Ala fɛ dɛmɛbaga bɛ sɔrɔ a la donc ne bɛ se ka min fɔ bi o ye k'u encourager u k'u timinadiya a ka gɛlɛn an bɛ waati min na bi gɛlɛya de bɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya bɛ diinɛ yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ ni nin gɛlɛya sugu nana dɛmɛ bɛ nɔgɔya alors que waati kelen la dɛmɛ kan ka caya donc an b'a ɲini dɛmɛkɛlaw fɛ se bɛ mɔgɔ mɔgɔ ye u ka halisa u ka dɔ fara dɛmɛ kan u kana u bolo lasegin dɛmɛko la
parce que Mali be yɔrɔ min na bi dɔ bɛ ka fara mɔgɔw ka gɛlɛya kan Mali dɔrɔn tɛ dunuya bɛɛ de don donc an ka laɲini ye n'an bɛɛ lajɛlen ye dɔɔni k'an sigiɲɔgɔn ye mɔgɔ si tɛ si kɛlɛ ma n'an bɛɛ lajɛlen ye dɔɔni k'an sigiɲɔgɔn ye kɔngɔ tɛ mɔgɔ si faga Mali kɔnɔ donc on kɔni b'o laɲini kɛ ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ ka dɔɔni kɛ Ala ye dɔ di an bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ yen i ka fisa ni dɔ ye an bɛɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ m'o de fɔ ka ɲɛsin aw ni ce. An baladen ka fɔ ni tun ye yenkɔrɔ ye samake kan ye a kɛra kun min kama yarabi ni y'a sɔrɔ dɛmɛ ɲɔgɔn ye k'a kɔrɔ tɛ dɔ yɛrɛ dɛ ka se ka maaw timinanja ka se ka nin ɲɔgɔn kɛ o y'a kunbɛn an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ ten n'an bɔra ye jabɛti kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn fo bana o jɛkulu min sigilen bɛ o maaw ka se k'olu tɔgɔtɔ o ye ɲɛmaakura sɔrɔ a ɲɛmaakɔrɔ n'i y'a sɔrɔ bɛ tale ka Elhadji Baba Kuyate ale kɔni falenna a nɔnabila o ye Kalifa Mayiga ye min ye karamɔgɔ président kɔrɔ ye n'i y'a sɔrɔ ye Elhadji Baba Kuyate ale min tun y'a ɲɛmaa fɔlɔ yɛrɛ n'ale bɔra a ye ladilikan di biro kɔrɔ min kan ka sigi ani ko in kɛra cogo jumɛn de la Elhadji Baba Kuyate an k'a lamɛn. An ye baara kɛ an se k'o dama yira la an ni santé jabɛti ye bolo di ɲɔgɔn ma an ye baara caman kɛ kunu jabɛti tun dɔnnen tɛ Mali kɔnɔ ne ye Sikaso ka ye ne tun bɛ bɔ Sikaso de ka na n ka jabɛti contrôler yan an 80 ninnu kɔnɔ n tun bɛ taa association malienne de lutte contre le diabète mɔgɔw fɛ mais n ye siɲɛ fila ko la min kɛ awɔ n sɛgɛnna n ye hakili jagabɔ n ko nin tɛ se ka ɲɛ parce que a se tɛ bɛɛ ye ka bɔ nin n'a ɲɔgɔnna distance la kilo 380 ɲɔgɔn ke e bɛna ka na joli dɔrɔn sɛgɛsɛgɛni ka sigi n y'a kɛ siɲɛ fila dɔrɔn n sera k'a faamuya n ko o tuma bɛ association dɔ sigi sen kan ne y'o association de sigi sen kan Sikaso ani Sikaso région bɛɛ kɔnɔ a kelen kelen bɛ y'a ka association sɔrɔ o de kɔnɔna na Togokɛ nana ne nɔfɛ an ka se u ye olu farala Bamako kan sa ka Bamako commune 6 fana association sigi olu farala Sikaso ta kan ka fédération sigi a waati la ayiwa an bɛɛ lajɛlen association kun ye 16 mais o sigilen an ye ɲɔgɔn dɛmɛ fura kun ka nɔgɔ fura nana gɛlɛya ka gɛlɛya kosɛbɛ banabaatɔw ka kule cayara ne nana Bamako yan Ala ye n kunnaja n ye son excellence Jonkuna Tarawele n y'ale ye ale fana ye an dɛmɛ ni hakili ɲumanba ye k'an dɛmɛ ni fɛɛrɛ ye n'o ye 75,000 ɲɔgɔn k'a fɔ ko trésor ka o bila an ka niveau la trésor y'o di département de la santé ma ministère de la santé olu fana ye fɔlɔ san ka yɛrɛkɛ jamana bɛɛ lajɛlen banabaatɔ bɛɛ lajɛlen tun bɛ a ko a bana ladon ko ɲuman na problème sisi foyi tun t'a la voilà nka bibi nin na o fura ninnu de fana gɛlɛyara banabaatɔ dun jigi ye fura de ye n bɛ min ɲini birokora mɔgɔw fɛ u ka jija an ye dɔɔnin kɛ mais u fana ka jija kosɛbɛ anw dɛsɛra min na u k'o kɛ. an baladen k'a fɔ nin tun ye Elhadji Baba Kuyate ale min tun bɛ n'i y'a sɔrɔ olu y'a sigiba yɛrɛ sen kan nin waati in na a ye sigiyɔrɔ di maa min ma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Kalifa Mayiga la o min yɛrɛ sigira ka kɛ ɲɛmaakura ye o yɛrɛ bɛ hakili di ko in senfɛ an ka lamɛn. ayiwa an ka baara tɛ foyi ye ka jabɛti kɛlɛ parce que jabɛti ye bana ye a tɛ kɛnɛya a musaka ka ca mais a kana kɛ mɔgɔw kɔnɔ k'i donna biro la wari b'i bolo ka fɛn kɛ anw ye cidenw de an bɛ kɛ cidenw de jabɛtitigiw o ni gouvernement cɛ jabɛtitigiw o ni partenaires cɛ Mali partenaires cɛ alors n'i y'a ye bi fɛn caman taara jabɛti la ba la ayiwa a sɔrɔla faraɲankan de la n'an ma fara ɲɔgɔn kan an tɛ se ka foyi kɛ donc an bɛ Ala deli an faralen ka to ɲɔgɔn kan pour que gouvernement fana ka malo a tulo dɔn an ka kuma na. an baladen k'a fɔ nin tun ye Kalifa kan ye a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ Ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ na jɛkulu in ɲɛmaa min kalifalen filɛ u ma k'a ka ɲɛta ye ka ɲɛsin jabɛtitɔw olu gɛlɛya b'u ka jamana kɔnɔ ka se ka gɛlɛya ni ka furakɛ n'an bɔra ye modèle Mali kɛrɛnkɛrɛnnen na olu ye ka dɔn k'a fɔ ɲɛfɔli kɛ an ka jamana kɔnɔ na fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ labɛnkura jumɛn de kan ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na kalataw olu baaraw kan ka kɛ cogo jumɛn na Dr Ibrahim Sango ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. yɛlɛmani kan ka don kalata gafew la n'o a baara bɛ kɛ u bɛ transferu kɛ o ye ni mɔgɔ minnu u ti commune kɔnɔ misaliya ni mɔgɔ minnu ti Bamakɔ tuguni n'a yɛlɛmana Segu de ale kan ka transfer kɛ ani mɔgɔ minnu n'u banna u b'u tɔgɔ bɔ a la donc o baara fana bɛ kɛ ani mɔgɔ minnu sera kalata ko ma n'o ye parce que Mali sariya ko san 18 n'i y'o sɔrɔ i kan ka kalata kɛ donc kɔrɔ ko san 17 fana kan ka don a la parce que san wɛrɛ olu bɛ se ka kalata kɛ donc o baara ninnu de kan bi kɛ mais a bakuruba a bɛ kɛ octobre kalo de la o la an y'a lajɛ an ka mɔgɔ minnu bɛ Mali fan bɛɛ u ye kunnafoni d'an ma baara kɛra cogo min na
bon an kɔni ka hakili la baara in a kɛra Mali yɔrɔ caman na mun bɛ se k'a to kalata ka kɛ san wɛrɛ kalata fɛn fɛn bɛna kɛ sisan ni mankan bɔra la u b'a fɔ ko liste jɛra liste ma jɛ mais an ka hakili to an hakili ye mun ye bi na parti politique de ma bɔ kosɛbɛ u ma mɔgɔw fara labɔ bon hali gouvernement fana a ye communication dɔ kɛ ka sensibilisation kɛ mais a ma bɔli kɛ. An baloden k'a fɔ Dr Ibrahim Sango ni tun kan u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'a bila sɔrɔ bɛnɛ kɔnɔ na kalata min ne o kunba an ka jamana kan k'a kɛ kalata jɛlen fasoden bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i yɛrɛ ye nisɔndiya basigi lafiya o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na o mudamɛlɛ mun bɛ bolo bi. An karamɔgɔ an bɛ taga Kongo jamana kan tarata don su ka dugu jɛ arabadon na jirala ko binganya wale dɔ kɛra Kongo dɔgɔtɔrɔso dɔ la min kɛra sababu ye a jirala ko maa dɔw bɔnɛna u ni na fɛn min ye pharmacie n'o ye fura feere yɔrɔ dɔ ye a jirala k'a fɔ k'u ye u fana jeni ani ka taga ni dɔgɔtɔrɔ kelen ye n'an bɛra n'an taga Laginɛ jamana kan sɛtanburu kalo tile 8 tɛmɛnen na jirala k'a fɔ ko kasara minnu kun kɛra ko maa minnu y'a kɛ ko olu ka kiriw kun bɛ sen na k'u taara ka t'u dan tigɛ kiribulo ɲɛmaa ɲɛkɔrɔ a jirala ko cɛ min bɛ wele ko Tuba ale ka kuma fɔlen dɔw ko kiri ɲɛmaaw ye o dɔw sɔn ji la n'an bɔra an taa Burkina Faso jamana kan Burkina Faso donatɛmɛ fanga ɲɛmaa n'ale Capitaine Ibrahim Tarawele a jirala k'a fɔ k'ale bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan nin waati na jatigɛ walekɛlaw kɛlɛli la barisa ko n'i y'a ta ka lajɛ ko maa caman ne bɔnna u ni na Burkina Faso jamana kɔrɔnya fanfɛla fɛ n'an bɔra an taa Senegali jamana ɲɛmaa Macky Sall ale ka dɔbɔli so saraw la ani ka dɔbɔli balo sɔngɔw la a jirala k'a fɔ k'a kɛra sababu ɲuman ye jamanaden caman ma barisa ko kumaw kun cayalen kun don ni wagati laban in na a jirala kun y'a san 8 ye ko balo sɔngɔw kun ka gɛlɛ kosɛbɛ fo ka taa se so saraw ma an karamɔgɔ an kun ye min sɔrɔ ni an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala basigi lafiya yarabi Ala la ko sabati an ka jamanaw ka taa se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma yarabi Ala ka basigi lafiya ni ko sabati